Siraba kasaraw kɔni cayalen ni wagati tɛmɛnenw na an ka jamana kɔnɔna la sariya kuraw taara walasa fura bɛ se ka sɔrɔ ni siraba kasaraw la an balimaw aw bisimila ye an ka ni don kibaru kɛnɛ kan ayiwa kibaruw m'an bolo ka da kulo kan o de ye ka yira ka fɔ minisiri min sigilen bɛ sirako ani mobiliko kɔni kunna ani minisiri min sigilen bɛ lakana okumu kunna n'o ye ministre de la sécurité et de la protection civile olu jɛra ka sɛbɛn dɔ bɔ sɛbɛn min kɔnɔna la o y'a yira ka fɔ ko min ye ni siraba kasara ye n'o cayalen don ni wagati kunguruninw na an ka jamana kɔnɔ wa a siraba kasara ninnu caman na kasaraba de bɛ bɔ a kɔnɔna la o senfɛ k'u ye ɲɔgɔn yeba dɔ kɛ n'o ɲɔgɔn ye n'o yɛrɛ kɛra min ye juillet kalo tile 4 ye ka jateminɛw kɛ ani ka fura ɲini ni siraba kasara in na ayiwa ni ɲɔgɔn ye kɛnɛ kan maa minnu yɛrɛ kun bɛ o de ye ka fɔ compagnie de transport n'u ye an ka karitigiw ye ani chauffeurw ayiwa ɲɔgɔn ye daminɛ la ko u ye jateminɛ kɛ kun ɲuman bɛ na ni siraba kasara ninnu ye jateminɛw kɔnɔna la a yirala ka fɔ ko ni siraba kasara ninnu yɛrɛ kun tɛ dɔwɛrɛ ko de ye ka fɔ mobili bolikojugu ko taama mobiliw bɛ bolili min kɛ sufɛla fɛ ko o caman na ko bɛ na ni siraba kasara ye ani o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ u y'a yira ka fana ka fɔ ko min ye taama mobili bolila ninnu kɛrɛnkɛrɛn n'a ka vitesse ko ye n'o ye chauffeur ninnu ye k'u bɛ mobili boli a bolikojugu kɔni na ani o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ min ye dugulamɔgɔ caman bɛ yen nɔ ko olu yɛrɛ kɔni wulilen don ko ka gendarme couchew da sira kan u yɛrɛ ye ka sɔrɔ a ma kɛ ni sariya kɔni ye ani o tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni a yirala ka fɔ ko min ye feerelikɛla minnu bɛ yen nɔ n'olu bɛ sigi sira camancɛ la ka feere kɛ kɛrɛnkɛrɛnna bamakɔ yan a b'a ye an ka kin caman na a bɛ kɛ an ka sugudaw kɔni na ni o tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni min ye sirajanw kɔni kan bolili ye ko chauffeur damadɔ bɛ yen nɔ ko olu kɔni bɛ a essayer k'u ka tɛmɛ ɲɔgɔn na ni an b'a fɔ o ma k'u ka ɲɔgɔn doublé ko u b'o caman kɛ sira kan ko fana bɛ na ni kasara fana ye ani o tɛmɛnen ka bɔ yen tuguni ko min ye taamalaw ye ko jateminɛw y'a yira ka fɔ ko u bɛ mobili kɔni fa mɔgɔ hakɛ min kan ka don mobili kɔnɔ o yɛrɛ hakɛya bɛ tɛmɛ ko tuma dɔ la maaw yɛrɛ bɛ sigi min ye mobili camancɛ ye maaw bɛ sigi o kɔnɔna la ani wagati min dilen don chauffeur ma k'u kan ka mobili boli wagati min kɔnɔna la ani u kan k'u lafiya wagati min kɔnɔna la ko chauffeur kɔni t'o respecté ani o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ ko chauffeur damadɔ fana bɛ yen nɔ ko a yirala ka fɔ ko olu bɛ ɲɛnaminifɛnw kɔni ta k'u ka don mobili kɔnɔ k'u ka boli ni maaw kɔni ye ayiwa o ɲɔgɔnye ninnu kɔni sen fɛ sariya dɔw sigira sen kan min kan ka bɔ taamala bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnna chauffeur o sariya ninnu tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka yira ka fɔ ko k'a daminɛ minuit ka taa bila 5 heures du matin la taama mobili foyi tɛ boli mali fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na ani o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ min ye vitesse hakɛya min kan dir'u ma ko kilomɛtiri 50 kɔni k'u kana tɛmɛ o kan wa a cayalenba k'u kana tɛmɛ kilomɛtiri 90 fana kan ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ ko chauffeurw bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka taa visite médicale kɔni kɛ ani fana n'o bɔra yen nɔ min ye ɲangili minnu bɛ yen nɔ gouvernement kɔni y'a sigi k'o ɲangili ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛna ta ba la wa min ye taama mobilitigiw ye ani u ka chauffeur ye ko formation kɔni bɛna kɛ olu kɔni kunna formation hukumu kɔnɔna la ko u kɔni bɛ ladɔnniya ka yira ka fɔ chauffeur kan ka kɛ cogo di taama sira kan walasa adamadenw ni bɛ se ka kisi cogoya min na siraba kasara hukumu kɔnɔna la kunu a yirala ka fɔ ko jara transport ale kɔni ye siraba kasara dɔ kɔni kɛ ko maa kelen kɔni bɛ yen nɔ ale kɔni bɔnɛna nin na wa maa caman kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni joginna a yirala ka fɔ ko ni siraba kasara in kɔni kɛra kucala yɛrɛ fan fɛ wa ko kɛrɛnkɛrɛnna min ye biɲɛnalikɛlaw ye n'olu kɔni bɔtɔ kun don moti ko k'u kun ɲati sikaso kan ko olu de kun bɛ ni jara transport mobili in kɔni kɔnɔ ko u ni finitigiw ka mobili dɔ kɔni nana kari ɲɔgɔn na o senfɛ maa kelen kɔni bɛ yen nɔ ale kɔni fatura hali bi an bɛ dugawu kɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'olu fatura ni siraba kasara la ala ka badabada dali nɔgɔya ye wa ladilikan minnu fɔra ani min ye sariya kura minnu fɔra siraba kasara ko in na an b'a bisigiya ka yira ka fɔ ko taamalaw kɔni bɛna n'u ta ba la sabula siraba kasara ale kɔni ye tiɲɛni kɛ ni wagati in na wa kasara yɛrɛ juguyara an ka jamana kɔnɔ ayiwa an balimaw ni kibaruya kunkurun de kun b'an bolo k'a lase aw tulo ma aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka kibaruya wɛrɛ kan